سورة المجادلة نيغان سوسو او كفولي سورانيا مدنية مدنا سورة وآياتها آية وجاتي 22 آية آية مغان فلا ويا دكرنيا وجاتي نزلت أجينا بعد سورة المنافقون منافق كسورة كوفة وبنيا في فولا بسم الله سورة عندما نني على تغي الرحمن ألم يهنا لبولن تغي الرحيم ألم يهنا كرلن تغي قد سمع الله نيارلا على يمينك قول التي مسوك كمانا تجادلك مسومبي في سوسونيا زوجها أفروتشك كولا وتشتكي إلى الله ngamusoyi abala ke dama kasi kata alama de والله يسمع تهاوركما wa ala be afla ka ɲɔgɔn jaabi kan ala be amere إن الله ala سميع بصير meni masado yeli masado Alladhi- ni ye awa muso dɔ de ye ale cɛ de ye bakola kali kɛ a la bakola kali ye awa cɛ ka kali k'a fɔ a muso ma n'i ye ko kɛ n ba kɔ ye n'i ko i muso ma k'i y'a ko kɛ i ba kɔ ye i muso bɛ haramuya i ma bon jahila waati la o sariya in de tun bɛ yen nɔ bon khawlata salabata muso salabata den bon o de ye muso in ye bon a cɛ de ye awa bakola kala in kɛ a la ɔ ale nana ka na kɔrɔfɔ in ɲɛfɔ ciden ye sallallahu alaihi wasallam k'a sɔrɔ laada kɔrɔ la min bɛ marise sariya min bɛ yen nɔ u yɛrɛ ka laada kɔrɔ la ciden tɛ yɛlɛmani dɔw la fo aya de ka jigin ka na fɛn fɔ ciden ye ɔ ni aya nana tuma min na o la ciden bɛ sɔrɔ ka awa sariya kura fɔ bon a cɛ de kun ye aw sibuni samiti ye bon cɛ de ye bakulakali k'ale la k'a y'a ko kɛ a ba kɔ ye ale ko bɛ se ka kɛ cogo di ale taara ciden ɲininka ko ciden ka solution ɲini o la ah ciden ko ne ɲɛ tɛ solution na i haramuyana kɔ i haramuyala a la dɛ ko kana kɛ dɛ ciden ko ne de b'a kɛ ah ne cɛ y'a fɔ kɔni i haramuyara da ko k'a lajɛ dɛ k'ale tɛ se ka haramuya nin na dɛ kabini ne bɛ denmisɛn na an bɛ ɲɔgɔn bolo ne ye n kɔnɔdenw bɛɛ wolo ale ye sisan ne kɔrɔla ale b'a fɔ k'ale ye ne haramuya k'ale ye ne kɔ kɛ a ba kɔ ye o bɛ se ka kɛ cogo di e yɛrɛ k'a lajɛ dɛ solution min b'a la o ka kɛ n'o tɛ ne tɛ se ka haramuya ma dɛ ciden ko ne ɲɛ tɛ solution na dɛ i haramuyara dɛ ni ciden y'o fɔ a b'a fɔ wa n ye n ta jira ala la n ye n ka kasi jira ala la soni tun ka b'a fɔ ciden na a lajɛ dɛ e ko a kɛra haramuyali kun kelen ye ne tɛ se ka haramuya nin na dɛ an tɛ se ka taa ɲɔgɔn kɔ ne ye n kɔnɔ fa den bɛɛ wolo ale ye ciden ko ne ɲɛ tɛ solution na i haramuyana ko ayisa ko muso bɛ bɔ a kɔrɔ ciden bɛ waranda kɔrɔ ale bɛ ɲɛfɛ so kɔnɔ hali ala ye tɛ ka muso in ka kuma bɛɛ mɛn ni ala ye to larasi sanfɛ ka jibila bila ka na teliyara yanni muso ka wuli ko ala ye muso ka kuma mɛn ko solution b'a la ka sin k'o solution di ayisa ko ala ka mɛnni o yiriwalen don ala ye to fo larasi sanfɛ ka muso in ka kuma mɛn ni ka ci telima bila ka na joona ko solution b'a la sabu cɛ ye min kɛ a m'a ka kɛta kɛ a m'a ka kɛta fɔ a m'a ka fɔta fɔ الذين ala ko cɛ minnu يظاهرون منكم من نسائهم cɛ minnu bɛ bakulakala kɛ aw la o musow la ما هن أمهاتهم o t'u baw ye dɛ e k'i muso ma k'i y'a ko k'e ba kɔ ye e muso bɛ se ka k'e ba ye cogo di ala ko tɛ tiɲɛ kuma tɛ dɛ tiɲɛ tɛ o baw tɛ dɛ إن أمهاتهم o baw tɛ foyi ye إلا الله fo muso minnu ولدنهم n'o y'i wolo muso min y'i wolo o de y'i ba ye nka i muso i b'a fɔ ma k'e y'o ko k'e ba kɔ ye o bɛ se ka k'o ye cogo di وإنهم olu لا يقولون منكرا من القول wallahi u bɛ ka fɔli kɛ kuma kɔnɛ na kabini kumakan na ani nkalonfin dɛ وإن الله ala لعفو yafa غفور masa dɔ jurumu sutura masa dɔ والذين يظاهرون من ala ko maa نسائهم minnu bɛ bakulakale kɛ o musow la ثم يعودون kɔfɛ n'u bɛ segin kɔ لما n'u قالوا bɛ segin fɛn ye o ye min fɔ فتحرير رقبة ka jɔn kan hɔrɔnya من قبل أن yanni u ka se ɲɔgɔn ma o la n'i kɔni ko i muso kɔ kɛ i ba kɔ ye a bɛ haramaya ɲɔgɔn ma i tɛ se ka s'a ma f'i ka jɔn kan hɔrɔnya
ni jon ka horonya o de solution e sanno abi sega se nyoma bo folo solution ko te bo solution fle kana ne ko ka jon ka horonya muso ko awa ko solution ma so la folo de ko jon dale chebulo halbi solution so la folo ko solution te ne folo de ala ye dore fo ذلكم توعدون به ala ka be wajuni nde والله ala بما تعملون خبير dugule masalo ni fenye abe min bara ni de ku folo jigina aya dana yana cire ko solution soro lala ala bulu o ye jon ka hore ko en fay ako ama solution le folo de ko sabu jonte ale cebulu ko be ke cugudi فمن لم يجد ala ye kuma wore blakana koni mamma jon soro فصيام شهرين o tigi ka kala flaso متتابعين wutu nyogona من قبل أن jana ka يتماسا se nyogoma wala ce cukurba de koy awasibul sabiti cukurba do atse ko kere kalu flaka sun ka tugu nyogona atese ni te solution nyade awa solution ka nyini halbi de فمن لم يستطع wala ko ni mamma se wala do فإطعام 60 مسكينا ka miskina bi woro la dumuni ذلك ala ko de لتؤمنوا بالله wala saka limana nabeli manana ale ورسوله ana ka chide وتلك حدود woni de ala ka danye de ni bisira ke o ka ke ni sira ke ni ya danye de وللكافرين عذاب أليم jangata dibine be kafiru yede musoko miskina bi woro yede o yede bolo ti sura bolo ga foni ne ira de be chide ko ay taw laje do te ko ne solution dai do te solution wore tala katime ninga ale de bakola kaleke ale ni misra ni misra ko aka jonga horonya ako jonta bolo ko kala flaso ako atiseola misra bi wala la dum no ko nta bolo o solution dara de ako ale de bita de be wala ko ala ko ni de solution nya kalli ni kalli faso mi nga ani kala ntesi ma fo o kallita o kafara bo doronde men yede iko ya akoke ibakoy wala ya tege iba tege ika zumara bi fefe ni ki muso tege ibal muso tege wala ya akoke ibal muso koy o ko la harameri ba fi kani sawa doro klenge tege furusa e fulode ni ini misara ni man ni misa furusa doge abe ko me ya blastano ne ba kuraiwa bla kuraiwa sisa ne ko ya ko ke ba ko o ko re ya bla ite samatu furusa ta yawa ne ni misra de sisa ni misra ibina solution ne ke ora musobe sokada dai ga foli de mati ga ke furusa ide tamadu ba fo kumana kalaban kan misra abe porogoto ila kumana ni ya kedro ora ibe kafare mora be abe saka daga yi innal ladina mamunu yuhadduna Allah no lube ala soso ala fonyonya aya la bana go wali kafir ni banala ka damma dro ite do kafta minan kono aye babale de kyo no te musen ba fo ko ka dore la jo ma ko fanante surabul ko misinga bi woro ko te surabul ko fona le re adde beta to babale de fora ka dak innal ladina yuhadduna Allah alakum man bala fonya wa rasulahu ninga kacci de fonya udangana kama kubita alladina ina fo mo dangana ci kamna mam ko nonya wa qad anzalna ayatin nyana onya jigine ke ayawna mu faram fasalendo walil kafirina adabun muhin janga tabe kafiru ye munyo doya baye yawma yab'athuhumullahu do minan Allah be jon kunu belajile fa yunabbi'uhum abu kibariya bima amilu ni fenya ye min bara ahsahu Allah ala ya tanga wa rasuluhu odu nyina ko de wallahu ala kulli shay'in shahid sere ba do fe belajile kan alam tara jala ma do anna Allah ka fala ya'lamu ma fis be samawati fe do mi be wa tambarawla ma fil ani ardi fe be dukulola ma yakunu min najwa thalathatin ma sabaka nyonya teke illa huwa rabi'uhum wala ka ke unani naye wala khamsatin ma duru ka nyonya teke illa huwa sadisuhum wala ka ke woro naye wala adna min wala mi yere ka dhalika do kate ma sabaka wala akthara wala min ka cha kate mo kande illa huwa ko ma'ahum ka so ala be faro kade ya nyonya teke hali kele ni be ka meri ba so ala yi flanai
fenteke ala nyinama de أينما كانوا yoro nubiye ثم o ko ينبئهم bala bu kibariya بما عملوا ni fenyo yimi يوم bara القيامة dara dona إن الله ألا بكل شيء عليم don balo ni fen bela jelenye ألم تر إلى الذين yele ma yeli ke kata mo ma wa نهوا عن النجوى mun balla ka bo nyogo nyama ثم ko be يعودون bisagi لما نهوا kana عنه fe ma balla ka bo mi mare munafiqu yahudi o ka nyogo nya chamai o balla la ngo ba kede ويتناجون بالإثم olu be nyogo nya kene jinu ko de والعدوان ani yarantiya ومعصية ani الرسول chide sotoliko وإذا جاءوك nu nana chide ma حيوك bifo بما لم ni fenye يحيك به الله ala mi fo ni mi yede ويقولون bafo في أنفسهم be fo li ka yere kunna لولا يعذبنا ko الله munala tanjangata بما نقول ni fenya me mu fo rubina chide fo bafo assalamu alayk ko rode sabi ma kala kifa buda tele abe kinya ku ye salamu de bla ka tro ma salamu bla non andra bafa assalamu alayk akora ala kifa bo ebe tinga jabi ko alaykum assalam enya na kame aye fo linde bo nu ye fo nu boro be yele baba ma fo ko chidente ima ya bitan ne aka so ate bo kalama non na bafa assalamu alayk chide bana bafa alaykum ne ko aye mi fo o nyoko be awirema ubi fo ni fenye ala mi fo ni menye ala ko wata janama de يصلونها ube jani tasmaina فبئس المصير la wanyoro jugora no tasmaina la kan kisama يا أيها الذين ala ko آمنوا amu limanara abe wole إذا تناجيتم na nyogo nyake فلا تتناجوا haka na nyogo nyake ni jirmu ye ani yarantiya ومعصية ani chide so الرسول toliko de وتناجوا ay nyogo nyake ni nyuma ye ana la ya tranye واتقوا الله aka srala الذي ye alami إليه na be تحشرون la ka fokata o alaima إنما النجوى inma nyogo nya chama ya be wuli shetane de la de ليحزن الذين ko ta kam آمنوا ko do tukun kam mo limanera munafiqu o de ka bara yoy nu ya mumni kele ye yoro mina o bi sika nyogon kele ngele wele kele bi disi ko fe kari nanga nyogon de kare farankana o bi singa wuli ka boye kele ngoro ke silento ke di tukun kam ka to ta nyogon de ke di tukun kasido munafiqu ka bara ni ala ko o ka nyogon chama ko nyoye de وليس بضارهم شيئا o du make o toro ba ye foila te islame toro te mumni toro إلا بإذن الله kuna kera ala ka nyele no te chirinya bali ma sabana be rola fula ka nyonya ka kelento ko te bena وعلى الله فليتوكل المؤمنون wa munu ko jigi seme ala kande يا أيها الذين آمنوا abu qawlu limanera abe wole إذا قيل لكم ni foli ba kama تفسحوا في المجالس ayirwa sigirola فافسحوا aka yirwa يفسح الله ala yirwa le لكم ka wile sigirola ni mo ko tolinga sigi ire faranyo ka to safala aya tolinga do aya faranyo ngado aka faranyo nga ala farambe yirwa ka wiye وإذا قيل انشزوا na faraye wuli kata kelela فانشزوا aka wuli de يرفع الله الذين ala me mo آمنوا korota mamnu limanera منكم awra والذين أوتوا mamu ire ni العلم doni diruma درجات ala bolu de korota daraja chamana والله ألا. بما تعملون خبير dugude mataro ni fenye abe mimbara يا أيها الذين آمنوا ama qawlu limanera abe wole إذا ناجيتم الرسول na chide gondo nyonya فقدموا بين يدي ay kanali النجوى ke chide aka nyonya nyefe صدقة saraka na ay saraka do boflo yana ni chide ga nyonya ya to ye chide senge nyonya na mo soni do na sika wole chide anga nyonya de hali ko sobeerete chide be wuli ba so ko sobeerete soni do le bena chide anga nyonya de ye chide senge ga chide senge o ala ya ayanati ko ni mo ba fe ni chide ga nyonya ni saraka de boflo ni dinari kelen saraka ore be ni chide be nyonya ni fembo do na fe na be dabla koy ya jigira fuka ta tu se mo ni chide ba nyonya to ali ko ale kelengo ha e nyonya jora pew mo ko tiba chide wala nyonya na to ha kasro sori be chide anga nyonya de mo ko bila chide anga nyonya bo ala ko wa mo ba fe ni chide anga nyonya ibe saraga de ko dinare kelen saraga ore ni chide be nyonya ذلك خير لكم ore kaf tawiya وأطهر ore kasani fana فإن لم تجدوا نعم وصرا. فإن الله ألا. غفور رحيم ya fa masalo hina masalo أشفقتم ala ko yala udesra أن تقدموا بين يدي نجواكم sadaqat aka sadaka nyebla aka nyogonya nyefe janani chire nga nyogonya ke aka sadaka bo aw desra wala فإذ لم تفعلوا mo na namake وتاب الله ala eto عليكم nauma فأقيموا ay الصلاة salijo وآتوا aka jagadi الزكاة وأطيعوا الله aka tugala ko ورسوله aka tugala ko chidango والله ala خبير بما ude matalo ni تعملون penye abe mimbara ora atusera
a jigini na tu selike awa ali ko kale drone baraka na anga be time la ya wa tisala ala ka sene jilana laka Allah ba laka hayrat aha ayata maro fenge